aw minnu sɔgɔlen no ana ka sanga ni kuma ye k'aw fo k'aw ko ɲuman dɔn k'a yirala k'a fɔ aw bɛ aw ka bamanankan kibaruya de kan ka sanga ni bi alamisa juillet kalo tile 30 san 2026 an ka wula in na kunnafoni bakuruba dɔw bɛna tali kɛ fintigilaka ɲɛmaw ka fara ministre délégation caman kan olu ye bisimila minɛ bi sɔgɔmada in na Mopti marabolo kɔnɔna la yaasa ka se ka taa baaraw kɛ jamana ɲɛmaayaso tɔgɔ la marabolokaden ninnu ka lafiya kama fintigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔna la an ka cɛfini tabaw ka ɲɛmaayaso yɛrɛ k'a fɔ cikan fila kɔnɔ ko an ka fintigilakaw ye wulikajɔba kɛ Tesalit ani fo ka taa se Murja kɔnɔ yɔrɔ minnu bɛɛ lajɛlen na ni u ye dankari kɛ kosɛbɛ juguw la bɔlɔsiraw sanfɛ ja minnu ni olu bɛ ka cari k'a fɔ ko jogojuguya walew ɲɔɲɛ bɛ Bamako ni Mali dugubaw la an ka ministre min ka caw ɲɛsin bɛ kiriko ma a yɛrɛ k'a fɔ ko ɲangini bere girimanbaw de bilan bɛ maaw ɲɛ maa fɛn fɛn mana sɔrɔ o wale ninnu na ka denmisɛnnin fitininw ka olu bila jogojuguya feere wale o sira fɛ ko a ɲangini bere bɛɛ lajɛlen ka i janto yɔrɔ la n'o tɛ a baaraw daminɛna marabolokɔnɔna kibaruyaw la RMA k'a fɔ ko kitakaw fɛ yen nɔ sifinaka dɔ fure taara ye yen nɔ buruko ko o sɔngɔ kelen sɔrɔla o la fɛn min ye Tɔnbɔkutu marabolo kɔnɔna ye Gawukaw fɛ yen nɔ ka couvre-feu dɔ farala o waati kan ninnu de an ka wulana kunnafoni la kumaba dɔ ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔnni ka ɲɛfɔli kɛ aw ye aw dangana bi sɔgɔmada in na alamisa juillet kalo tile 30 an ka jamana délégation ba ɲɛmaayaso tɔgɔ la olu ye wulikajɔ kɛ ka taa bisimila minɛ Mopti marabolo kɔnɔna la Sudubaba délégation ba mun ni an ka jamana ministre mun ni ale bɛ lakanako ministre kɛrɛfɛ ministre délégué général de division Umaru Jara fo ka taa se bagamara ni mɔni ministre ni o ye Yuwaba ye fintigilakaw ka ɲɛmaaba général division Élysée Jean Daou fo ka taa se sanfɛ kɛlɛcɛw ka ɲɛma général de brigade Aliou Boy Jara ani maaba caman wɛrɛ fo ka taa se fintigilaka ɲɛma mun bɛ marabolo kɔnɔnaw la ninnu bɛɛ lajɛlen ye taama kɛ Mopti marabolo kɔnɔ o selen Moptikaw ka pankulu jigiyɔrɔ Ambodejo kɔnɔna la o bisimilara Mopti marabolo ɲɛma fɛ ka fara Mopti maire ani fo ka taa se Mopti dugutigilakaw dinɛ ɲɛmaw ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra yaasa ka se ka taa kunbɛliba ani kunbɛli mun n'a ka kan k'o ɲɛsin ɲɛmaayaso ka nin délégation ba in ma RMA k'a fɔ ko u selen Mopti u bisimilalen dɔrɔn u ye u kunda Moptikaw ka dugutigi bulon kɔnɔ i n'a fɔ u ye laadala ko ye an ka jamana kɔnɔ cogo min na ka taa foli kɛ Mopti dugutigilakaw imamu u ka misiriba la dugutigi bulon kɔfɛ u ye o kunda o kan ka taa foli kɛ imamu na ani fo ka taa se maaba fɛn fɛn bɛ yen nɔ ko nin wulikajɔ in u bɛna baara min kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ boli lakanako bunakun kan ɲɛta kuntalajan Moptikadenw degun min bɛ u kan jamana ɲɛmaayaso ka fɛɛrɛw kɔnɔna la k'a ɲini wulikajɔw bɛɛ lajɛlen ka kɛ yaasa marabolo duruna maaw bɛɛ bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ka sanga ni jamana ɲɛmaayaso ka wulikajɔ n'u ka baaraw ye an bɛ taa an ka fintigilaka ko bunakun kan opération dugukolo ko kɔnɔna la fintigilakaw ka ɲɛmaayaso y'a yɛrɛ k'a fɔ ko baarabaw kɛra an ka cɛfini tabaw fɛ cikan dɔ senfɛ an ka fintigilakaw ka ɲɛmaayaso yɛrɛ k'a fɔ ko sanfɛ pankuluw ye wulikajɔ kɛ Tesaliti kɔnɔna la wulikajɔ mun n'an ka fintigilakaw ko ani an dɛmɛbagaw ka baaraw de kɔnɔna la sanfɛ sira maaw u ka larawuli kɔnɔna la ko u taara ɲɛda jugu dɔw kan ko in kɛra ka sanga ni kunungo juillet kalo tile 29 ye opération dugukolo ko kadara kɔnɔna la ko sanfɛ kɛlɛcɛw ka larawuli an'u ka sɛgɛsɛgɛli u taara Bamanciya walijɔ kɛlɛtigɛlama minnu bɛ yen nɔ ni olu kɛn bɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u b'an ka jamana kɛlɛ JINIM ni FLA u dɔw kun dogolen don ko an ka fintigilakaw ka sanfɛ kɛlɛcɛw ye u viser ka u susu k'u ka fara ɲɔgɔn kan ka a tiɲɛni ka maa fɛn fɛn tun b'a kɔnɔ ka u bɛɛ lajɛlen daji ɲɛmaaw ka communiqué in kɔnɔ a yɛrɛ k'a fɔ
ko baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra maa fɛn fɛn kun bɛ yen nɔ o y'a bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ k'a dɔn juguw de kun faralen no ɲɔgɔn kan ni o ye jinɛw ni FLA maaw ye k'u t'u ka fara ɲɔgɔnkanw na an ka sanfɛ pankuluw ye u gosi ka maa fɛn fɛn kun bɛ a yɔrɔ la ka u bɛɛ faga wa ko wulikajɔw bɛ sen na sanfɛ siraw ni duguma siraw ka taa lajɛ sosoli in kɔfɛ maa minnu bɛ a ɲini k'u bɛ boli ka dadigi kɛ olu fana na ni ka olu daji wa finitigilakaw ka ɲɛmaso yɛrɛ k'a fɔ baaraw bɛ sen na yaasa ka se ka lakanako ka a sinsin Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ halisa an bɛ to an ka finitigilakaw ka cikan kɔnɔna la opération dugukolo ko o kadara kɔnɔ an ka finitigilakaw ka ɲɛmaso yɛrɛ k'a fɔ ko Muruja mara kɔnɔna la bi sɔgɔmada in na an ka cɛfini tabaw ni an dɛmɛbagaw risiw ko an ka wulikajɔw n'an ka boloɲɔgɔnw kɛra sabu ye ka se ka juguw ka u susu o bɛ baara mun na ka jugu susu an ka dugukolo fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la finitigilakaw ɲɛmaso ka communiqué cikan kɔnɔ yɛrɛ k'a fɔ ko kunungo juillet kalo tile 29 ko an ka finitigilakaw u ka wulikajɔw kɛra sabu ye ka se ka dadigi kɛ Bamaca walijuya kɛlɛtigilama minnu bɛ yen ni o ye jinɛw ni FLA ye ko u susu Muruja kɔnɔna la wa ko susuli in kɔnɔna la jaabi minnu bɔra o ye k'a fɔ Bamaca walijuya kɛlɛtigilama maa 4 u ye o daji ni ka u ka mobili pick-up ka o kelen susu ko o bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ani fo ka taa se maramafɛn min b'u bolo n'u b'a wele ko mitrailleuse o 3 fo ka taa se PKM ko u ye o fana 3 ani maramafɛn kisɛ o camanba u ye o minɛ jugu ninnu na an ka finitigilakaw ka ɲɛmaaso ka cikɛ yɛrɛ yɛrɛ k'a fɔ ko baaraw bɛ ka kɛ an ka cɛfini tabaw fɛ ni kɛlɛ ɲɛdɔn wulikajɔw fo ka taa se kɛlɛ cɛsiri u ye kalikan mun ta malidenw ye ka se ka bɔ a sira fɛ wa ko dugukolo fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la bi Mali fan 14 an ka cɛfini tabaw ka wulikajɔw a kologiralen don yen wa u bɛ baara la ka se ka jugu kɛlɛ hakaja Mali fan bɛɛ lajɛlen lakanako o bɛ sinsin cogo min na an bɛ taa kalanko sira fɛ an ka kalanko minisiri ni o ye Amadu Sisa Vana ye ale ye kalansoba ka o birigiden fɔlɔ da Murabugukaw fɛ yen ni o ye lycée sanfɛ kalanso mun ni ko a baaraw bɛɛ lajɛlen a bɛna kɛ ka lafiya da lase fɛn min ye Murabugukadenw ani a lamini bɛɛ lajɛlen ma kalandenw bɛ se ka kalan ɲuman sabati cogo min na ko ka sanga ni wulikajɔw ye an ka jamana ɲɛmaaw bɛ ka baara min kɛ ka fara an dɛmɛbagaw kan o siratigɛ de la ko kalanso ni o ye lycée 8 ɲɔgɔn o baaraw de bɛna daminɛ nin ye o baara kolobon karili ye o birigiden fɔlɔ de taara da Murabugukaw fɛ yen nɔ minisiri kofɔlen ni o ye an ka kalanko minisiri ye a yɛrɛ k'a fɔ ko nin wulikajɔ in a bɛ ka kɛ an ka jamana ani projet Micra olu de ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se Banque mondiale olu ka boloɲɔgɔnma kɔnɔna la ko lycée mun n'a bɛna jɔ Murabugu a musaka bɛ t'i jɔ sefa wari $700 ani kɔ la wa ko Murabugu dɔrɔn tɛ n'u bɔra yen projet Micra ani jamana ɲɛmaaso ka boloɲɔgɔnma kɔnɔna la lycée wɛrɛw kan ka taa jɔ ni o ye lycée classique ye ko o dɔ bɛ jɔ Kurale kɔnɔna la Bɛlɛkɔ Kiɲa Molobala Kɔna Ningari ani fo ka taa se ko lycée d'excellence 2 kelen bɛ jɔ Nafaji ani kelen bɛ jɔ Tɔgɔ o bɛɛ lajɛlen b'a kɛ lycée 6 ɲɔngo o baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛna nin waati in na an ka jamana kalanko minisiri yɛrɛ k'a fɔ ko a nisɔndiyara k'a bɛ foli ta ka ɲɛsin an dɛmɛbagaw ma ni o bɛ tali kɛ Banque mondiale ni ONG projet Micra la u bɛ ka wulikajɔ minnu kɛ ka se ka an dɛmɛ wa ko nin hakilina in bɛɛ lajɛlen bɛ don an ka jamana kuntigi kɛn bɛ ka san 2026 ni san 2027 kɛ kalan ani seko ni dɔnko san mun ye ni baara min don o kadara kɔnɔna la ka sanga ni jamana kuntigi ka hakilinaw ye ka se ka kalan sabatilen ka o di malidenw ma fan bɛɛ lajɛlen na ko in kɛlen Moribabugu ɲɛmaaw hakaja a dugutigilakaw u bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔndiya yira mairie maaw dugutigiw minnu bɛɛ lajɛlen kun bɔn bɛ ka taa nin faraden fɔlɔ in dali kɛnɛ kan u y'a yɛrɛ k'a fɔ Moribabugukaw de nisɔndiya bɛ bawo ni kɛnɛyaso ni kalansoba in a baaraw daminɛna olu mun fɛ yen a b'a to kalan bɛ se ka yakuba ka kɛnɛ di u ka kalandenw ma u bɛ kalan kɛ cogo min na lafiya kɔnɔ kiriko bunakun kan an ka jamana kiriko minisiri ale bɔra ka kuma bawo ko nin waati in na bɔlɔsiraw minɛn bɛ ka fa tɛp ko mun bɛ yen nɔ ni o ye jogojuguya siraw ye feerew musolakaw bɔgɔtigi minnu dɔw tɛ tɛmɛ san 12 ka taa se san 13 ma ko yɛrɛ feere ɲɔɲɛlen don an ka jamana kɔnɔ bi wa u bɛ ka kɛ bɔlɔsira minnu fɛ an ka jamana kiriko minisiri ye a yɛrɛ k'a fɔ
ko yafatikɛ maa si ma wa bere girimanw de bɛ yen nɔ ka da maa minnu ka baara ye ka se ka nin bogotigi ninnu don ni sirajugu ninnu dafɛ maa minnu bɛ u jaw bila ani fɛnɛ ka u mankutuw kɛ ka u feere bɔlɔlɔsiraw sanfɛ whatsapp tiktok snapchat ni a ɲɔngɔnw ko bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ wuliliw kɛlen don u kama wa ni maa fɛn minɛna nin wale ni a ɲɔngɔnw la ni damatɛmɛ wale mun ni o tɛ an danbe ye an ka kiri minisiri ka kɔrɔfɔw la ko ɲangini bere girimanbaw de dan bɛ o tigiw ɲɛ o siratigɛ de la ko a y'a laɲini kiritigilamaw fintigilakaw bɛɛ lajɛlen ka wulikajɔ kɛ nin kama maa si kana hinɛna kɛ a ko la ni maa fɛn minɛna o la maa minnu bɛ sifinnakaw ta ka t'u don ni jogojuguya walew la hakaja fo ka taa se maa minnu fana bɛ k'u ka sow bila ni o ye sotigiw ye nin n'a ɲɔngɔnw damatɛmɛ wale bɛ taa kɛ yɔrɔ min na appartementtigi ni a ɲɔngɔnw ko wulikajɔ bolalen don a bɛɛ lajɛlen de kama wa a berew ka girin i n'a fɔ an ka jamana sariya sun y'a fɔ cogo min na wa ko a bɛ ɲini denmansaw fɛ fo ka taa se dutigiw ma bɛɛ lajɛlen ka fara jamana ɲɛmaayasow kan bɛɛ ka wulikajɔw kɛ yaasa ko nin wale ni a ɲɔngɔnw o bɛ se ka kunbɛn an bɛ taa Korofina commissariat de police olu ka wulikajɔ kɔnɔna la commissaire principal Seydou Keyita ale n'a ka maaw ye baarabaw kɛ ka bɔ juillet kalo tile 19 na ka taa se a tile 23 ma u ye siganama maa 8 ka tɛgɛ kɛ olu de kan jalaki bina maa minnu kan k'a yira k'a fɔ ko u nɔ yera maaw ka nafolo darakili ka taa bin maaw kan k'u ka bolimafɛnw ka o minɛ u la ko ni maa ninnu na maa minnu bɛ a baara kɛ olu b'a kɔnɔ n'u ye moto suɲɛ u bɛ taa feere maa minnu ma o fana de b'a kɔnɔ ko nin baara in kɛra wulikajɔ cogoya 2 kɔnɔna la fɛn min ye Korofina polisilakaw u ka wulikajɔw ko juillet kalo tile 23 u ye larawuli kɛ moto suɲɛnenw kun don u bɛ moto suɲɛ u bɛ taa feere maa min ma ko olu caman minɛnen don an bɛ waati min na bi halisa ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ finitigilakaw ka fara kiritigilamaw kan yaasa ka se k'a lajɛ ni réseau ba in a tɔ bɛ yɔrɔ jumɛn na o ni maa min bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka réseau ci ko nin ye wulikajɔ ye an ka polisilakaw ka sanga ni polisi ɲɛmaaba contrôleur général de police Yusuf Kone ale ka hakilinaw ye ani duguba kɔnɔna lakana ko ministre général Daoud Ali Mohamedine olu ka hakilina ni wulikajɔ de la polisiw k'u bɛ ka wulikajɔ kɛ wa k'u b'a ɲini duguden bɛɛ lajɛlen fɛ numéro vert mun ni o ye 101 ye o de bilalen don polisi tɔgɔ la mɔgɔ min mana siganamaw la bingannikɛlaw la u ka wele kɛ ni numéro na 101 yaasa polisiw bɛ se ka taa o cɛnnikɛla ninnu ka o minɛ keba an bɛ kɛnɛ de ma ka sɔrɔ ka taa n'an ka kibaruya tɔw ye lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa Gawokaw fɛ yen nɔ Alimaɲi jamana ye dɛmɛ ta k'a di mɔgɔw ma maa minnu ka sɛgɛn ka bon kosɛbɛ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko sefa wari $90 hakɛ o y'o di ko ka dɛmɛ don mɔgɔw ma maa minnu ni olu kɛmɛ ka u sigiyɔrɔ bila walima maa minnu bɛ gɛlɛya kɔnɔ la kosɛbɛ ko hakilina ye a tɛmɛna Croix Rouge Malienne ale de ka sira fɛ Masinakaw fɛ yen nɔ u ka ɲɛmaaw ye cikan bɔ ka yɛrɛ k'a fɔ ko Masina fan bɛɛ lajɛlen fɛ Masina mara bɛ yɔrɔ yɔrɔ kɔnɔ k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 ka taa se sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 8 ma a ma daga maa si ka fara ɲɔgɔn kan kulu sufɛla fɛ ka o kɛ ko o walew kɔnnen don nin ye fɛlɛni dabali ye Masina ɲɛmaaw ye mun bila sen kan yaasa ka se ka lakana kow ka a sinsin Bugunikaw fɛ yen nɔ sifinnakaw tɔgɔ la Jarajɛ n'a bɛ wele ko forum régional de la jeunesse o baaraw ninnu donna bi sɔgɔmada in na Buguni Kapu Ɲori Keyita o kɔnɔna la kɛnɛ mun ni a ɲɛmaaya tun bɛ an ka jamana sifinnakaw ni farikolo ɲɛnajɛ minisiri
Abdul Kasim Fomba ka fara sifinnakaw ka ɲɛmaaw ani maa caman kan ko nin hakilina in o bɛna kumaɲɔgɔn boli mun kan baro bɛ sigi dugujukɔrɔ nafolo koɲɛw boɲakun kan contenu local ni o ye sigida denw ka nafa bɛ se ka kɛ jumɛn ye dugujukɔrɔ nafolow la lakanako ani fo ka taa se sigidaw ni marabolokɔnɔnaw yiriwaliw ko hakili falenfalenw bɛna kɛ o de kan sifinnakaw ka nin jalajɛba in nin bɛna kɛ atako filanan ye kɛnɛ min kan ni Buguni marabolokadenw ni Buguni fan bɛɛ lajɛlen bɔn bɛ ka taa ɲɔgɔn kunbɛn kitakaw fɛ yen nɔ ko sifinnaka dɔ fure taara ye ko fu labɛn kɔnɔna la ko sifinnaka in maa t'a dɔn fure in mun kɛra a sata ye sigidadenw ka kɔrɔfɔw la ko maa in fure in jogininda caman kɔni o yera a la wa ko jateminɛli y'a yɛrɛ k'a fɔ joginindaw ye murudaw de ye nka maa mun ye nin wale in kɛ o ma se ka a bugunatigɛ wa maa in fɛnɛ ni o ye fure ye ko bugunatigɛ sɛbɛn fura foyi kun tɛ a bolokɔrɔ o waati la o siratigɛ la wele bilala polisilakaw ma u taara ka taa fure in ta nin waati in na u bɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ yaasa ka se k'a lajɛ kun jumɛn de kɛra nin maa kofɔlen sata ye ani maa jumɛn sera ɲɔgɔn ma ka se ka o ko bugunatigɛ Bafula bɛ kaw fɛ yen nɔ Jamon Siman kun kɛn bɛ ka maa minnu bila ka bɔ baara la ni u ye wele bila ko ka kiri tigɛ u ni cakɛda in ni ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ u ka kiri kun dɔgɔdan bɛ don tɛmɛnen na kiri kun bɔra dɔgɔkɔrɔ nin waati in na k'u ye kiri bila ka taa kita o kiri tigilamaw ka bolo kan ko baara a bɛ to sen na yaasa ka ko se ka ko in kun ni a ɲɛɲɛw kɛ ka kiri tigɛ ka se ka jotigi ni jalakitigi k'olu bɔ ɲɔgɔn na ko don nataw la kitakaw ka kiribon olu de bɛna a baaraw kɛ ka se ka a kiri laban kɛ ka ɲɛfɔ maaw ye Kucalakaw fɛ yen nɔ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko sogo sɔngɔ gɛlɛyalen don o gɛlɛyali min kɛ bɛ sababu ye ko ka gwadonnaw ani fo ka taa se kɔkɛw ka gɛlɛya lase u ma kosɛbɛ bawo sogo ye daladumunifɛn ye mun fanga ka bon kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ ko sogo kilo tuma mun na ni a tun bɛ feere tuma dɔw la 500 ni waati in na a bɛ ka taa yɛrɛ sɔrɔ 700 fo 800 na ko o de kɛn bɛ sababu ye ka gɛlɛya lase fɛn mun ye feerekɛlaw ani fo ka taa se du kɔnɔna maaw ma busew kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ taa baganw ta yɔrɔ mun na bagan tali gɛlɛyalen don bagan dumuni ni a ɲɔngow ko ani fo ka taa se tajiko ma ko o de kɛn bɛ ka kɛ ni gɛlɛya in sababu ye Tɔnbukutukaw fɛ yen nɔ buru sɔngɔ ko 10 farala a kan bawo ko buru fitini tun bɛ feere dɔrɔmɛ 20 ni waati in na u y'a kɛ 30 ye buru baarakɛla minnu bɛ yen olu yɛrɛ k'a fɔ ko farini sɔngɔ gɛlɛyara ani fo ka taa se ko tajiko gɛlɛyaw o bɛ bɔ ni farini ye yɔrɔ minnu na transport ni a ɲɔngow ko olu bɛɛ lajɛlen de kɛn bɛ sababu ye ka dɔ fara u ka feerefɛnw ani u ka baarafɛnw o sɔngɔ kan o sababu de la ko f'u ka dɔɔni fara buru sɔngɔ kan yaasa u bɛ se ka nafa sɔrɔ a la cogo min na Ɲorokaw fɛ yen nɔ hakilina dɔ bilara sen kan ni o ye barokɛnɛ ye kalanbulon ka se ka maaw hakili foni bɛɛ lajɛlen ka se ka faamu yɛlɛma mun ni o donna politikiko sira fɛ an ka jamana kɔnɔ ani fo ka taa se an ka jamana mara caman bɔ cogow ni o ye administration territoriale baaraw ka se ka o ɲɛfɔ marabolokadenw ye u ka se ka faamu ko nin hakilina in a baaraw bɛ ka kɛ marabolo caman kɔnɔna la Ɲoro du Sahel kaw fɛ yen nɔ ko maaw welela ka se ka ɲɛf'u ye bɛɛ ka se ka faamu baara bɛ ka kɛ cogo min na ani yɛlɛma kura mun ni o don bɛ jamana baarakɛcogo la a kana kɛ kunpan ye maa si ma Masinakaw fɛ yen nɔ maa minnu bɛ yen nɔ ni o ye kɛnɛya tigilamaw ye u ye kalanbulon kɛ u kun yaasa kɛnɛya tigilamaw ka dɔnta bɛ se ka bonya cogo min na sifinnakaw ka kɛnɛya ko a kun ti dɔwɛrɛ ye ka se ka dentanniw ka saya dɔgɔya kosɛbɛ bange kumaw la a siratigɛ la o yɛrɛ k'a fɔ ko Masina kɛnɛyaso la muso jibatɔ minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ jigin ni césarienne ye ko o fanga bonyana kosɛbɛ o yɛrɛ k'a fɔ ko a ka kan ka kɛnɛya tigilamaw ka u ka dɔntaw kologiriya muso jibatɔw tɔbɔtɔli u furakɛli cogo yaasa fɛn mun ye jiginni kɛ kuma fatuli musolakaw ani fo ka taa se dentanniw na o baaraw bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛlɛ ko nin hakilina ye ani nin kalan ye a bɛ kɛ sababu ye ka kɛnɛya tigilamaw docteurw ka u ka dɔntaw bonya ka ɲɛsin dentanniw ani fo ka taa se muso lasirilen olu ka furakɛli ma Gawukaw fɛ yen nɔ couvre-feu ko kalo 1 farala a kan Gawukaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko ka bɔ juillet kalo 28 na fo ka taa se nin kalo kuncɛli ma o ti kalo 26 ko fɛn min ye maa si a ma daga u ka bɔ couvre-feu k'a daminɛ su 21h ka taa se sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 5 tɛmɛnen ni sanga 30 ye finitigilakaw ka bolimafɛnw kɛnɛya tigilamaw walima sɛbɛnfura bɛ maa minnu bolo yamara bɛ maa minnu bolo ka se ka boli
olu dɔrɔn de bɛ se ka boli ni kuma na nɔ tɛ ko a ma daga maa si ka se ka munumunu salo kɛ o la an b'an ka bi kunnafoli kun cɛ ni sangafo ye ani dusumakasa ye keba an baarakɛɲɔgɔn ani fo ka taa se an terikɛ Madi Keyita ni an kun y'a lase bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ko a kun degunnen don nka ko dali masa ye a ka kalifa minɛ a la a miniji dɔgɔyara bi sɔgɔmada in na an ye kibaruya sɔrɔ k'a fɔ ko a ma se ka ku bana in na an bɛ dugawu don kɛ an balimakɛ ye ala ka dali badabada nɔgɔya a ye ni ne bɛ dansiri an ka bi kunnafoli la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan nin waati in na k'a lase aw ma ka aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don an na a ni ce ja ni sugantila ka se ka aw kunnafoli Mali ani diɲɛ kan nɛgɛ karafew ka ja wɛrɛ aw la o tun bɛ Keba Jalo bolo a k'an bɛn. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin